Jamana sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDM SA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDM SA mun ka surun aw la Bolimafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin kow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Sosɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn Mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin kow olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ
baw bolo kuma dɔ o ka busa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do. O fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SRL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile. Emicom SRL nalen no kana wasa kɛ kiti min bɛ n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo, ventilateur ta b'u bolo, téléphone ni radio ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo. Sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SRL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 5 ani 30 i bɛ se k'o dasi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamakɔ kɔnɔna na bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen Segu Sikaso min ye Kulukoro ye Kayi Nɔnsɔnbugu ani Mali fantan naani a fɔ Emicom SRL. Ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye juma ye bato kɛ don do dugawu kɛ don do sarakaw olu fana bɔ don do an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka bato kɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ bi sɔgɔma in na an ka babu a bɛna tali kɛ mun na Seko Jɛki maaw ko k'an k'an labɛn fala ye ko san a tɛna sɔrɔ Mali fan bɛɛ fɛ i n'a fɔ san ko ta kɛra cogo min kabamɛgɛru o de bɛna caya ani fiɲɛ kolon caman mun bɛna tiɲɛni kɛ sɔgɔmada in na an na an da don o la an ka laadatigiw an ka sekotigiw an ka danbetigiw olu ka ɲɔgɔn ye a tile sabanan kun ye kunungo ye premier ministre ale yɛrɛ yera kɛnɛ kan ye anw fana ka Famara Berete tun bɛ o ye min sɔrɔ an n'o yira o la énergie di Mali baarakɛla fila an ka marabolo dɔ la k'olu minɛna ka bila kaso la sabula yuruguyurugu o sira fɛ sɔgɔmada in na citerne 776 ani 96 o donna Bamakɔ kɔnɔna na ka bɔ min ye an dafɛ jamana dɔ la Nizɛrikaw fɛ bingali min kɛra yen sa o kimɛli baaraw olu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan Mali Burkina olu bɛna sɔn u ni Côte d'Ivoire ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka dancɛw la wa o kuma fana bɛ yen États-Unis kaw ye kangarimada kɛ Israël ye k'a yirala k'a fɔ ko a k'a dɔn k'a fɔ ko olu dɔrɔn de ye jamana ye diɲɛ kɔnɔ min bɛ ka Israël kɔkɔrɔma don n'o tɛ ko diɲɛ bɛ fununen don a la bi k'a ka hakili to la n'a bɛ baaraw boloda siɲɛta farikolo ɲɛnajɛ dɔ don fala ye El Hadj Ibrahima Sako n'an ka jagokɛlaba dɔ a sigiyɔrɔ bɛnnen don wɔlɔfɔw fɛ yen ma jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen o sigira ale tɔgɔ la sibiri kari tɛmɛnen jɔnjɔn in kɛra hippodrome kaw fɛ yen maa mun ye jɔyɔrɔba sɔrɔ a la sa o kɛra Amadu Togo ye Jakarta kurakura kelen o taara ka di ale ma Coupe du Monde ale kɛnɛ ka fala ye bɔko fila seko fila min ye Mexique ye ale kɔni taara 16e de finale la ka ban Canada fana ye timbalikɛ kunu 6 ani 0 an na an da don la nka carton rouge olu cayara kunungo ta la fala ye ja Algérikaw olu daga yɔrɔ min bɛ États-Unis kaw fɛ u y'u ja ni bɛɛ ye koyi duguden minnu bɛ u jiginna yɔrɔ mun na o maaw kɔni y'u kɛ u dɔ ye u kɛlen ka ɲɛnajɛw ni fɛnw boloda u tɔgɔ la Argentine ka minnu bɛ yen n'olu ma se ka taa Coupe du Monde na fala ye n'i nana n'i ka daluya ye télé kelen bɛ d'i ma k'a yira k'a fɔ e ye billet ta Américains yɛrɛ de ko k'u tɛ sɔn i ka taa u fɛ yen n'i nana n'o daluya ye télé kelen bɛ d'i ma i bɛ taa lajɛ i ka so a fɔra sa komi jama cayara maa 100 fɔlɔ minnu nana
olu ye tele olu garisɛgɛ jara coupe du monde a commission ka ca an yɛrɛ ka maa minnu taara n'o ye an ka réseau journalistes ye fala n'olu fana ma se ka don n'u sigilen don Afrique du Sud u fana bɛ baara kan kibaruya minnu bɛ k'olu caman nin y'ala dɔw ye an na u da maaw tulo kan bi sɔgɔmada in na e bɛ yan Ana Jarabi yan ani ne yɛrɛ an na kunnafoniw di aw ma a bɛ se ka faamuya cogo min na k'a to aw sigiyɔrɔw la. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi an fɛ yan ni ale ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don waati gɛlɛmanw olu kunbɛli baara ma da teliyala nanzarakan na n'a bɛ fɔ a ma ko Seko Jɛk ɲinansan lajɛ fɔlɔ ale ye o kɛ ɲinansan ye sanji a bɛna na caya an ka marabolo dɔw la nka an sigilen don ka sanjiba min kɔnɔ i n'a fɔ sango ni salonnasini ta kɛra cogo min k'u ma da la n'o o bɛna sɔrɔ fɛn minnu barika bɛna bonya kosɛbɛ Seko Jɛk ma ka jateminɛw la o kɔni ye kaba megɛru ye ale ni sanpɛrɛn ye fala ye ka far'o kan fana fiɲɛkolo fandanbandaw olu kɔni bɛna ci yɔrɔ caman na Seko Jɛk ka lajɛ senfɛ u y'a yira sa k'a fɔ olu bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ min b'a to nin waleya ninnu bɛ se ka kunbɛn cogo min na ka kɛ ni waati yɛlɛma yɛrɛ kɔlɔlɔw ye min ye ɲinan samiya in ye fala ye sango dɛsɛ bɛna funteni fana wuli jamana kɔnɔna na nka jamana marabolo dɔw bɛ u y'a yira sa k'olu kɔni k'u sigi ni san ye waati bɛɛ lajɛlen nka fɛn min kɔni bɛ yen k'o bɛna kɛ fan bɛɛ o ye san de bɛ fin ka yɛlɛma ka kɛ fiɲɛkolon ye fiɲɛ min maa kana taa yiri kɔrɔ maa kana bɔ a kɔrɔ maaw k'u hakili to denmisɛnw na ani u yɛrɛ n'i y'a fiɲɛ wulilen fala ye k'i kɔlɔsi dɛ k'a bɛ tiɲɛni kɛ fiɲɛ in fana tɛrɛn tɛ Seko Jɛk y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kaba megɛru ye n'o ye sanpɛrɛn ye ko a yɛrɛ dɔw ye jigini daminɛ ka ban wa a ye tiɲɛni kɛ jɛkulu in ka lajɛ senfɛ ko k'a fɔ an ka dugudenw ye k'a fɔ an ka kabilatigiw ye k'a fɔ denmusow ye k'a fɔ denmisɛnw ye k'a fɔ u baw ye min ye maa minnu bɛ denmisɛnninw tɔbɔtɔ k'u lakɔlɔsi yɔrɔw la fala ye ani hali adamaden yɛrɛ baliku ko san bɛ san na i kana t'i jɔ yiri jukɔrɔ k'i b'a kunbɛn dɛ n'a finna taa so min ye degun na gɛlɛmanba yɛrɛ ye min ye o ye k'a yira sa k'a fɔ sanji in bɛna na tiɲɛni min don an k'o ɲinan ni fɛɛrɛ ma tigɛ a tɛna o mago ɲɛ an ye gɔngɔngolow caman bɛna na ye a la min ye fiɲɛ bila hawtaw ye olu bɛna wuli min bɛ se ka taa ni yirijuw ye maa minnu bɛ yen n'olu ka fɛgɛ anw bɛ se ka to kɛnɛma a y'a fala ye n'o ko ten o subanjalani ninnu kɔni olu ka kɛnɛma bɔli nin y'o bannen ye dɛ filamanani ninnu san 2010 Bamakɔ kɔnɔna yan Amerikaw nana n'u ka avion belebeleba dɔ ye ACI kɔnɔ k'u nana ko kana yira maliyɛnw na fala ye ACI la avion jiginna yɔrɔ min tɔli tun bɛ so n'a bɛɛ ye a ye kabi avion bɛ ka jigin an ma sɔn k'an miiri fiɲɛ y'ale ta dɔrɔn ka sin ka taa ale bari anw ka guala ten a kɛra Amudalayi ACI kɔnɔ a b'a fɔ yɔrɔ ma ko Kampara mɔgɔw ka entraînement kɛyɔrɔ a don pano fɛn fɛn bɛ ACI kɔnɔ a y'a bɛɛ kari k'a bɔ k'a bin nka Americains tun y'a fɔ an ɲɛna dɛ k'an ka hakili to a la ɲinan fana samiyaji in lakɔlɔsilikɛlaw ye min fɔ n'i ye san finnen ye ni dugu yɔrɔ b'i bolo yɔrɔ min to yen kana to tɔlikolon so kɔnɔ kana to bɔgɔso labanwali kɔnɔ kana taa don sokolonin kɔnɔ kana t'i yɛrɛ kɔnɔ bɔ i ka don so kɔnɔ so min jɔlen don n'a a ka ɲi kosɛbɛ finnen fana k'a fɔ ko yanni Balabugu dɔrɔn don ko ne bɛ taa ka na o fana ka bɔ a la fala ye min ye ko in yɛrɛ la jugumanba ye o ye k'a fɔ an tɛna na sanji yɛrɛ de sɔrɔ kosɛbɛ i n'a fɔ san tɛmɛnenw nka météo mɔgɔw y'a yira sa k'a fɔ k'an ka jamana fan caman bɛ yen ko sanji bɛna na caya yen kosɛbɛ Sikaso mara bɛ o la Moti fa dɔw b'o la ka taa se Kucala mara ma ka na Buguni ale ni Yanfoyila ninnu fanfɛlaw olu b'u se k'u sigi ni ji ye nka min ye k'a daminɛ Segu ka na Bamakɔ yan fala ye Kulukoro yanfanw ka taa min ye Moti fa dɔw fɛ ale n'an ka jamana kɔrɔnfɛ yanfanw k'olu kɔni ka jiko a bɛna na gɛlɛya ye kosɛbɛ fɛn min bɛna na kɛ olu negela ye samiya in na o ye k'a fɔ de sa fiɲɛkolo fandanbanda
ani kaba megeru sabe balika finga tlaka je ngabe cheni ke kanga hagli to ala ola sa jamana ko ni sefa war milliard nani boka da falai gouvernement ko sa ko ata fe femunu nga ke oye ko tinti batinti ni jitme sra munumbe sego sego ka feret ke ka sega ulubo premier ministre ale wele kabini samnya manse miye docteur Ablaye Maiga falai generali akuma akwana osigide awili ma osigide no yoro mununa jitme sra munumbe matme sra munumbe yoro munumbe nutal no ko ka ka fere ke yoro ye ayu wili aya funyena ka wili ay ko nga funyena e ko so munumbe nulu be sega labe yoro munumbe sega sigi senga nin ko yi ani sigi tibe meye Maiga ke ako arabna jigi bolongo no ka do na tawla han falai kimeli kata jatemine ka ko be chogomi premier ministre refana afana ka wuli ka joga chakoi ka wuli ka joga cha sabula fenga dogo atita mingene ka ngame min fa na falai akalla kolosili de fara bulu dala ni ye fere o tige kani sigi ka onto ma ide onye takuru de be to ka onto ka do de fanga mene ka ba ni found la ku ba ko ina fo ibe jate do chogomi a fameti kangono na ide o ka tebe ka boy sego maw ya yini fana falai maw ya nvu yere sebe se fe no ga ki ngono bi ukolu laben baro fana sabati ala kankisi ire yi laben fana ola sa ko anga kuma unye fo dem so unye anga fo makoro ye anga la selula ke minye dinge munu manga jamana ko na anga sigida ko na anga ki ngona na anga ulubo sego ko ngo bara damne ni sanche keme sara la lusra ga biduru ni duru lusra ko bo kilometre binani nyango usra ko fana salo ka bo nga miye kilometre kemenani ani binani keleye olube uluma bo folo wuli ka joko ni mesena ko bela jele ki labe samya jina tai ya samsaka kisi akololo ma chugumi fala no kon mesra mi nya bela o samegorudi nda fia obitemeo ni yedogo yero anyana soro obiteme nga samegeru matale bifane do aduye chenike na la sona mamna tlaka sigini ki warenga ya sa jamana do mesaka famia chugumi nungu ye biso ngama na kado mbedi ambela jelema sabula nga hagli to ala jamana nyama be baramuna ga sega nyobolo do ga sega faraka an rega lakana tigila ma foloi anga engineer fi anga du kono anga kiu kono anga kabila kono anga sigidawla anga jamana kono na ya saminye baramunu me sigi senga u sega nobo chugumina niye bela jele ga kado e biso ngama na dugutigi ni war dafara e passé daka kasirad namo sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu ko warata de o ko ni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sita ka numero flani warci war sera allo ye war soro o nyena tiere la ko ni sama be maminye ko ngomi ti goshi ngonga sama mone i yere ta asongo ka no ni mali war ci sira be depo e fuye war be ci funi application e wa bosara e musaka fitini e sama mone jini kurambe sara na e credit u beta na e sani fere be ke na e sama mone ni an mali an taye aya chifle kan galumbonda aw bisimila hotel lafiya la niko hotel lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hotel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hotel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya
hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bi se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Fala ye énergie du Mali kɔnɔna na sefa wari $70,000 ko tununa min ye énergie baarakɛ bolo dɔ an ka marabolo dɔ kɔnɔna na maa 2 kɔni bɛ sa no olu tɔgɔ yera nin ko in na a fɔra olu ɲɛna sa k'olu bɛ mara sariya ka bolo kan nka u bɛ t'u yɛrɛ ka so waati ni waati u bɛ na u yɛrɛ yira kiiri tigilamaw la min ye siganama kelen ye n'o ye baarakɛ boloda in ɲɛmaa ye $70,000 in tununi ko la sa ale kɔni bilara mandat de dépôt la nin waati in na pour l'économique maaw olu de bɛ nin baara ni sɛgɛsɛgɛli la ka kɛ ni énergie ale ka tunɔkantunɔw ni a ka babu minnu bɛ n'a ka sɛbɛn minnu bɛ olu bolo nin waati in na n'o sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na énergie du Mali ale kɔnɔna musaka ko kumaw ka ca kosɛbɛ nka fala ye nin waati in na fana énergie client caman diminen don énergie kɔrɔ dɛ ko facture sara yɔrɔ min kun ka surun mɔgɔw la k'u y'o yɔrɔ janya u la dɛ anw dun bolo k'an ka fɛɛrɛ de tigɛ yaasa halisa min ye courant facture bɛ se ka sara cogo min na a ka surunya maaw la nka k'u ye yɛlɛma don énergie maaw an na se u ma u ka ɲɛfɔli k'an ye n tɛ duguden caman kumakan bi yan u bɛ ka ɲininkali kɛ yaasa yalama ko in bɛna na to sen na wa ou bien waatinin ko de don o ɲininkaliw fana bɛ maaw olu da fala ye kunungo Mali gouvernement ale ye sɛbɛn bɔ n'o ye Aluseni Sanu ye maa 15 ɲɔgɔn ko k'a yira sa k'a fɔ k'olu ka sɔrɔ ko daminɛ na sigi o la an ka jamana kɔnɔ kalo 6 kɔnɔna na maliden minnu don u caman dagalen don faransikaw fɛ nin waati na fala ye u tɔgɔw bugunatigɛw n'u faw n'u baw bɛɛ lajɛlen bɛ a la Aluseni Sanu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye du bɛ minnu bolo mɔbili bɛ minnu bolo du tɛrɛmɛ minnu bolo ka taa s'u ka compte bancaire ma sa ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna lakɔlɔsi nin waati na jamana fɛ kalo 6 kɔnɔna na k'a bɛ se ka lakurakuraya fana yaasa jamana ale ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogo min na maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen sa k'u ni bamanjɔlen ɲɔgɔn kɛbaw kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u b'olu kɔkɔrɔma donni na ani k'olu majamunu kɛ bɔlɔlɔ sira ale fɛ DGCC maaw ye bataki bila ka na sɔgɔmada in na fala ye ko yaasa ka se ka sugu k'o sigilen to sen kelen kan taji bɛ se ka sɔrɔ cogo min na bi jumadonya in na nɛgɛ kanɲɛ 5 waati n'o ye 5 heures du matin ye citerne 796 k'o sera Bamakɔ kɔnɔna na min ye parking min bɛ yan n'u bɛ taa bila o kɔnɔna na k'u taara ye polisilakaw wolomasiri tabaw minnu ye a kɔkɔrɔma don ka bɔ fo jamana kɔkan ka na n'a ye ani lakana tigilamaw ni douanelakaw olu kɔni ye citerne ninnu bɛɛ lajɛlen bisimila fala ye a yirala sa k'a fɔ ko min ye baara in ye a na kɛ sa yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na tajiko la an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna nin waati in na min ye DGCC maaw ye wulikajɔ ni cɛsiri u y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ka baara kɛkun ye o ye taji a bɛ se ka di maaw ma cogo min na lafiya la nka fala ye kunu ni kunnasini sufɛ taji tun bɛ ka dɛsɛ dɛ jɛn ta ye essence ye aran bɛ ka jɔ ni min nalen filɛ nin ye an tɛ dugawu kɛ yaasa o ka kɛ a ko nɔgɔyatɔ ye n'o tɛ tile 2 in kɔni na an kun ɲɛ b'a la cogo min na taji essence ale tun bɛ ka dɛsɛ DGCC kelen in ka bataki kɔnɔna na fala ye a y'a yira fana k'a fɔ fana ko u ye taji feere yɔrɔ yurugu dɔ minɛ min ye nin taji feere yɔrɔ in ye ninnu kɔni kun ye u yɛrɛ tɔgɔ la raffinerie sigi an ka jamana kɔnɔ saw bidɔnbaw la hawtaw talen no ka bila yɔrɔw la min ye baara in ye u y'a yira sa k'a fɔ ko a ko bɛɛ lajɛlen kɔni ye ko transporteur dɔ ta don dɛ fala ye ko nin ye transporteur dɔ ka tajibon dɔ de dilanlen a yɛrɛ fɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na minɛn minnu kɔni sɔrɔla kɛnɛ kan ye ani taji minnu sɔrɔla ko kɛnɛ kan ye DGCC maaw ye olu lasago k'olu minɛ u la sabula n'i bɛ nin sugu kɛ fo sɛbɛnw de ka k'i bolo sɛgɛsɛgɛli fana ka kɛ nin tile waati in na fana a yira k'a fɔ ko wulikajɔ wɛrɛ kun kɛra yɔrɔ caman na nka maaw ko de ko sisan ko DGCC maaw ka tɔgɔfɔli kɛ fala ye k'a kana fɔ k'a minɛna karisa la nin station hakɛ in datugura nin datugura k'u ka u tɔgɔw fɔ yaasa a ka se ka dɔn yɔrɔ min don maa mun don maaw k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ ka nin baara in kɛ ɲɔnɔnkaw fɛ yen taji sɔngɔ yɛlɛlen don fala ye n'i ma 400 bɔ litiri kelen i t'a sɔrɔ sɔgɔmada in na k'a kɛra 500 ye o ye pɔmpu yɛrɛ la ye dugudenw kɔni bɛ k'a sa se bɛ minnu ye se tɛ minnu ye kunun ko ɲɔnɔn dɔgɔ sen fɛ maa caman i b'a dɔn ɲɔnɔn dɔgɔ ye alamisa ye
maa caman kɔni i ye fali wotorow bɔ han an y'an ka malo da olu kɔnɔ an'an ka jabaw n'an ka fɛnw ka taa olu de ɲɔnɔ sɔgɔ la ka taa dɔgɔ jɔ k'an dɛmɛ ka segin ka na so n'an bɔra yen an bɛ segin ka na Bamakɔ don gɛrɛgɛrɛnnen min bɛ sigi laadalatigiw ni seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ni an ka maakɔrɔw olu tɔgɔla sa ɲɛnɛmayali baara hukumu kɔnɔna la kunun ko premier ministre ale yɛrɛ kɛnɛ kan nka kabi dɔgɔkun daminɛ min ye Mamu Dafe a n'a ka cɛdenw bɛ nin baara in na Nfamara Berete ale tun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka jaw ta ka kumakanw ta baara in bɛ ka kɛ cogo min na ani a sigilen don kun min na n'o o ye danbe kɔlɔsibaw ka kɛnɛ ye an ka taa yen CICB ale kɔnɔna na. An bɛnbaw ye danbe maanifinya taabolo ɲuman yɛrɛdɔn ni jogo ɲuman minnu to an ye tiɲɛ ye olu kan ka lakɔlɔsi yaasa ka olu kalan sifinnakaw kun u bɛ se ka maanifinya taabolo ɲuman bɔ cogo min na ka an ka jamana ɲɛmaayaso ye nin donba ninnu bila sen kan k'o kɛ danbe minnu dira an ma tiɲɛ ye o tɔgɔla donba kɛnɛmu baaraw n'a labɛn bɛɛ lajɛlen bilala sen kan an ka jamana seko ni dɔnko minisiriso fɛ a baaraw nun doni ɲɛmaaya kun bɛ minisiri Gale bolo Général Division Abdoulaye Mayiga jamana kuntigi tɔgɔ la. Ni kɛnɛ kan jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la an bɛ foli bila ka se an ka ladalatigiw n'an ka dugutigiw n'an ka trésor humain vivant n'an ka donsow aw dansogo k'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn an bɛ kɛnɛ mun kan bi an ma kɛnɛ barikama don kosɛbɛ parce que jamana ɲɛmɔgɔ b'a fɔ kuma caman an bɛ Mali kura mun ɲini na n'o ye jamanaden bɛɛ ka laɲini laɲini mun sabatira ala barikara ANR kɔfɛ Assise nationale de la refondation parce que jamana ɲɛmɔgɔ b'a fɔ kuma caman an bɛ Mali kura mun ɲini na an bɛ fɛ ka sinsin f'an ka an kɔ don k'an bɔra yɔrɔ min na k'an miiri t'o la n'i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ jan ka kan i ka danbe i ka laada f'i k'i sinsin o kan kosɛbɛ o de ye Mali kura an bɛ Mali kura mun ɲini o de ye jamana ɲɛmɔgɔ ka laɲini parce que o de ye maliyɛn bɛɛ fana ka laɲini o hokumu kɔnɔna la ka don bila don kɛrɛnkɛrɛnnen na mun ɲɛsinnen bɛ an ka cɛfaso tiɲɛ an b'o kɛnɛ kan bi journée du patrimoine ma ka kan ka minisiri fo ka jamana ɲɛmɔgɔ fo o baara in na. An ka jamana seko ni dɔnko minisiri ka kɔrɔfɔw la a ko an bɛnbakɛw ye fɛn nafama mun to an ye tiɲɛ ye nafolomafɛnw ka fara hakilina ɲumanw danbe ni yɛrɛdɔn ni wale ɲumanw kan bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri ni wulikajɔ kan ka kɛ ka ni tiɲɛ ninnu lakɔlɔsi k'u tɔpɔtɔ o de la ko bɛɛ kan ka kɛ danbe kɔlɔsibagaw ye. Général d'armée Assimi Goïta kabini transition daminɛ a ka laɲini kɛra nin kelen de ye ko fo danbe ka sigi so f'an ka segin an ka kɔrɔlenw ma an ka segin an ka tabiyaw ma donc o de kɛra sababu ye ka nin kɛnɛ in waleya donc an bɛ jamanatigi fo dante foli min na ka ministre Gali fo ka gouvernement fo olu de sɔnna ka nin don in ta nin don damadɔ ta k'a di donsow ma k'a di kɔrɔdɔgɔw ma k'a di ɲamakalaw ma k'a di bɛɛ ma fa tiɲɛ n'a bɛ fɔ ko faso tiɲɛ ko fila don a bɛ ko fila laɲini tuguni fɔlɔ ye mun ye o ye kalifa ye kalifa n'a bɛ wele tubabukan na ko emprunt faso fa bɛ taa ka emprunt de to yen n'o ye kalifa ye donc kalifa jumɛn kɛra an ma bi n'o bɛ se ka kɛ sababu ye k'an ka sini dilan an tun bɛ se ka kalifa jumɛn di an denw ma jate filanan ye mun ye tubabukan na u b'a wele ko emprunt tɛgɛnɔ anw tɛgɛnɔ ye jumɛn ye faso ye min kalifa ma an ka bɔli waati kɔnɔ an ko an bɛ se k'an bolo ɲɔgɔn ma cogo min na ka ladalalamɔgɔw ŋaraw ɲamakalaw k'u jukɔrɔma tinti walasa u bɛ se ka nin wagati kura in na u ka baara bɛ se ka sabati cogo min na o de nana ni danbe kɔlɔsibaw ka hakilina ye donc an b'o baara bila an b'aw fo aw sɔnna an ye baara daminɛ nin y'a tile damadɔ ye mais depuis kalo 8 an bɛ baara in na mɔgɔ fɔlɔ minnu sugandira u bɛ kɔnɔ yan k'u fo dante foli min na an ka chef de quartier b'o la an ka dugutigilakaw b'o la an ka jeliw b'o la donsow b'o la donc o bɛ mun yira Mali kelenya kɔrɔlen a tun bɛ kɛ ten de bɛɛ de tun bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ka na faso kumabɔ bɛɛ se ye min ye bi fasoko de don i k'o kɛ. Ni donba ninnu dalali kɛnɛ kan an ka jamana seko ni dɔnko maaw ladala dugutigiw
ɲamakalaw donso soma donma ani laada dɔnbagabaw kɔrɔdugaw ka taa se an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen seko ni dɔnko laadalako laadalafɔliw ka taa se a laadala dumuniw ma nin bɛɛ lajɛlen dɔ tun bɛ nin kɛnɛ kan ka Mali seko ni dɔnko yakubaya kosɛbɛ. Côte d'Ivoire ni AES jamana bina na bolo di nyama ka gere nyana ya saka bamanjalo ni wale keleli kewa Côte d'Ivoire ka ulu ya yira saka foko akadu ye danchamu be uni Mali ni Burkina ni nyanche ka sega fere sigi ola ya sa tuga mina minye bara usega ka tuga mina jatamina likalo ni kolosi likalo ya yira saka foko ko nbato lakana albe sabati o danche ko nana no oye jamana nunche danche oye wuli ka joni chesru mege bamanchi wale kaba ka na fere soro oluko la nga benata mawya ira saka foko miye bara nye akanga keni jamana saba mbela jilenga dana ya yi miye kodwar ka ko niye ulu ya ira saka foko dalu akela mubulo wona na mu ira ayesi jamana la ya sa ka saka so miye dancha yo ka saka ulu la kana bara oke kono wari jorale no bi sabula miye bamanchi wale kaba uye kubeka ta zole da ulu fe arno ya soro ataka ke ulu sagona ko yi benga masenga soro mana sega soro ka fongo nyongo ba ka politiki kelo ba mi e frasu ye ulu ka songa baro ke nyan fe ko be songa fusa ko sebe ma chaba ya ira saka fa ko nko ko mina bo ko wari reka chugola sabula mi ayesi jamana ye ulu ba donga fo finitikila kam be ko wari ka o fe no ye jamana wara o taw ye o be gele ado ko la Dr Amadou Touré ko godi ni fami sigi senga faka ke ma falen baka soro ka donu nu jamana nu nyanche mamu ni jamana saba mbela jele dale no ola ko ka sigi ka ko humu konna na ya sabare mesaka sigi senga to na dana ya konna na Côte d'Ivoire ni Burkina ni Mali dana ya bate bibi na uni nyanche kuma te baro ka chukula politiko ta na srafe ka faraka fana minye jamana do ngoni ye ulu kelo no ga nyami ne taninga sego bulu nu nyanche français nu mbela jele konna na gele ateka ye ola minye ko nyesa akoni menye makunda fere be sega sigi senga to mi taninga sego ga sega no ga to mi na jamana ga sega lakana ko be sanga ga ko yin ale fambai nga mimi na sega faraka fana we ka vosa bibi na flela ngura mu be style jamana bulu no AS jamana ye ka nyesi ba manjwa ni ga wole ka ba ga fere kreng mi sigilo no sema yala ma ko Côte d'Ivoire bina na songa do dafe wa ni ngali to mimbe sabula ulu trafika mo ba mola wolo mali mimbe ni Côte d'Ivoire ka ko ke otuna sega ja ulu ye ko non te no o borala atoko ni una sega nyam famia ako sigilila sengelenga jamana kono kibaru ya ula miye ga o ka o feye ayira la saka fo tajiko dese ko ni ngalo ga do fara miye do moblu ulu songa ka bibi na ni ga o yere tatemine uka dugu were konna na kabo yoro la kata yoro la munu mesaka ke folo binani ulu nana ke bioro ye minye kata ni mi kumesoro folo biolo vlala kemeni biduru la ulu bela jile songo yele mana bi kabo bioro la kan yere soro kemeni biduru la fefo kumbe sano ki sirayo sani ma kumota kabo bajinde dunu ni bagunche na sano ye uka ponkere felaye o kiuna keme ulu bela jile sira ke keme fly ni watina ni songo yele mun fly ni sa ko dore ta koy tajiri tega soro ma ufana be taji soro gele amina ufana jawale no ko de farasa songoka yasa ufana besaka tono soro to mina ko ina dongodo mer ko ni kibara dara le tloka ubana fere nyini yasa sa mi dugudeu do besaka bo oluga deguna to mina an songo ka Senegal ka to mi be ale ko ni nyama ya kura soro nyama ya kura biro sigi kera ni adogo kungele ya ira saka kunu alamsa saka nyama sigi ngera mi nye Idrissa Ziboye ale koni ni mamunu kumesa uluye ma tanduru osona uluye ma shimata ujuga la sa minye mamunu tumekoyuna kulu koni sigira sa sanduru de duruma mi ansongo Senegalaw ye ugasega uluka ko bara oke Senegalaw koni mingela uma kosebe oye bagan koy bagan dumuniko ale ni sumansi ko samia dondaina nogo besega soro tugumi bara mbela jelegara préféré nyena aye bureau kura ma wele saw ka bolo di nyoko ma koni ko sinsi jeli yani tlene ya mi Senegalaw ni nyanche mi nye sanu Senegalaw ni Senegalaw ni nyanche ka saka ke bara kerengre ni jekulu kerengre ni sigira masina ka ofi ni wati na degumi be ya saka saka ladili ke ka saka blasrali ke
kuma tɛ basigibaliya min ɲɔ ɲɛnen no masina kɔnɔna na nin kalo ye tile 17 sa maa 20 ɲɔgɔnna o sugandira dugudenw fɛ min ye musolakaw ka tɔnjɛkulu ye denmisɛnnilakaw maa minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔ bila olu fana ka ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ni diinɛtigiw ka taa fara laadatigiw kan u bɛɛ lajɛlen sɔnna sa ka don jɛkulu in kɔnɔna na baara kɛkun ye min ye waati gɛlɛma min ye waati basigibaliya o bɛ se ka kunbɛn cogo min ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa minnu bɛ degun kɔnɔna na fɛɛrɛ fana ka sɔrɔ sa min ye masina yɛrɛ ye a bɛ se ka bɔ a nɔ na cogo min na ka se ka kow sigi sen kan o ni faamu ale ni baɲumankɛtɔn bɛ n'o ye Carrefour ɲɛtaa ye olu de ye nin baabu in sigi sen kan yaasa min ye dugudenw ye u yɛrɛ ka se k'u yɛrɛ ta k'u ka kow kunbɛn ka se k'u ka lakana baaraw kɛ Kulukorokaw fɛ yen maire ale ye kɔmasegi baara kɛ san 2025 baara min kɛra Kulukoro yɛrɛmarakafo kɔnɔna na baara in kɛra nin kalo tile 17 min ye maire ye n'o o ye Tamura ye a nana ka na ɲɛfɔli kɛ Kulukoroka bɛɛ lajɛlen ye sango aw ka jamana kɔnɔna na anw y'a bisigi k'a fɔ ko sɛbɛnwari miliyɔn 690 k'an b'o ɲini nka an ye miliyɔn 475 an y'o de sɔrɔ min ye 100 sadala o bɛ bɛn 68 ma majɛw fana minnu yera baara la a y'olu ɲɛfɔ dugudenw ye k'a yirula sa k'a fɔ baara minnu fana ka sira ka sigi sen kan ni musaka ye musaka tɔ kɛra cogo min na ani baara tɔ bɛna na boloda cogo min na ka kɛ ni ɲinansan ye a y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ko nin jagoyalen no mairie ka bɛɛ lajɛlen ka nin waati na kɔmasegi baara jamanadenw ka musaka bɛ don sira minnu fɛ n'a bɛ taa sira minnu fɛ a ka fɔ u ɲɛna ka sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw da u ɲɛkɔrɔ u yɛrɛ ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o y'a sɔrɔ fɔtaw ale ni kɛtaw olu kɛlen no kelen ye Tumutukaw fɛ yaasa ka se ka kunnafonidilaw sigi sen kelen kan u ka se k'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔna na sa min ye arajo jamana bolofara min bɛ Tumutukaw fɛ yen Alhaji Useni n'a ka maaw olu kɔni ye fɛn sigi sen kan sa a bɛ fɔ ma ko Bravo Media in kɔni kɛkun ye sa kunnafonidilaw yɛrɛ ka se k'u jeniyɔrɔ fin ka se ka baara kɛ kanabila hukumu kɔnɔna na Tɔnbukutu kɔni arajo jamana ye nin ta sa kalo 18 baara min na sigi o kan ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan ka dɔ fara u ka ko faamuya cogo ka kunnafoni ɲini cogo k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye jɛmukanw ye k'olu sigi sen kan jɛmukan minnu fana n'olu bɛna kɛ jamanadenw yɛrɛ sen bɛ don minnu na dɔw fana bɛ kɛ nɛgɛjuru siraw bɛ labila u bɛ se ka kuma cogo min na ka wuli ka ɲɛsin muso jɛkulu ma denmisɛnnin jɛkulu fɛɛrɛ in kɛkun ye min ye sa danaya ka don kunnafonidilaw olu ni min ye dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ BBC ale bolofara min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale de kɛlen don ka nin ko in sigi sen kan ani arajo jamana studio tamani ale fana ka farankan bɛ a ko la a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na Bankasikaw fɛ yen donbolo kɛra maaw ye maa minnu bɛ bi n'olu bɛ degun kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ se cogo min na ka saniya baaraw kɛ min ye saniya minan 305 ye o dira sa yaasa musolakaw bɛ se k'u yɛrɛ sanuya n'o ye cogo min na baara in tile 5 baara don u y'a ta k'a yira sa ko min ye marabolo caman ye Bankasikaw cercle kɔnɔna na a bɛna tali kɛ olu la kalanso 5 u y'olu fana ta yɔrɔ minnu na sa n'o o ye tanganabɔkɛw olu fɛ yen Kurukunde Saja Dogole min ye Sugutu olu bɛɛ lajɛlen ye dɔ sɔrɔ minan ninnu na baara in kɛkun ye min ye sa min ye musolakaw ye olu ka saniya bɛ se ka kɛ cogo min na ni minanw ye minan minnu n'u mago bɛ olu la u ka sigidaw kɔnɔna na nin sanuya in kɔni a kun fɔlɔ dira ekɔlidenw ma npogotigilaka minnu bɛ kalansow kɔnɔna na olu bɛ se k'u yɛrɛ sanuya cogo min na minan minnu don a nafa ka bon kosɛbɛ falen an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu daminɛ bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ kɔkan kibaruyaw bɛ daminɛ ni Niger ye bi sɔgɔmada in na Niger bin kɛra kunun ko ale pankurujigi kɛnɛ kan pankurujigi kɛnɛ in yɛrɛ a ma kɛnɛ kɔnɔna ma se ka sɔrɔ nka donda kɔnɔna sa baaraw kɛra ani a lamini bɛɛ lajɛlen na Bamananci jɛkulu min bɛ yen n'o ye jeune min ye n'o ye Iyad Agali ye ale ka maaw y'a yira sa k'a fɔ ko olu bolo n'o ye baara in ye min ye Niger kunun ko ka télévision soba la ministre min bɛ wolomasiri taba ka ko kunna ale bɔra ka dantigɛli kɛ a y'a yira sa ko bingali min taara ka ɲɛsin u ka jamana ma juin kalo tile 18 n'o taara bɛn pankurujigi kɔnɔ min tɛgɛ da n'u ka jamanakuntigi kɔrɔ la n'o ye Amani Jori ye Ɲamekaw fɛ yen
k'a waleyaw kɔni ma kɛ kɔlɔlɔntan ye maa 13 o tora ko in sen fɛ finitigilakaw olu ye 11 ye a la jamanadenw olu ye 2 ye a la maa 4 olu fana jogina min ye bamanjɔlen jugayɔrɔ kaba su min kɔni yira bɔlɔnkɔnɔnaw la ye u bɛ taa 22 la maramafɛnw caman fana sera ka sɔrɔ u bolo siganama caman minɛnen nin waati na sɛgɛsɛgɛli bolo ma baara bɛ ka kɛ n'o ye a bɛ fɔ marifa min ma sakɔ roquette RPG 7 o dɔw yira a ko la min ye fusil d'assaut AK-47 o fana tun b'a la ni grenade ni ceinture explosif ni minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen minɛna min ye Niger jamana ɲɛmaaw ye sa u y'a yira u ka dugudenw na k'u hakili sigi sabula min ye wolomasiri tabaw ye o ye ko in ta ba la République démocratique du Congo bana cɛjugu min bɛ n'o ye Ebola ye ale kɔni kalo kelen a bɔlen kɔfɛ sa yira ka bɔ kɔni ko su bɛ ka caya a ko la maa 200 ɲɔgɔn ko o de fatura u ka supporter ŋanaba min bɛ n'ale bɛ Patrice Lumumba ladege min ye Ebola bana in kama sa ale ma se ka taa États-Unis a yira sa ka fɔ ko ale kɔni bɛ tile 40 sɛgɛsɛgɛli bolo ka fɔlɔ ni Ala sɔnna ma min ye République démocratique ka ndolata wɛrɛ min na kɛ juin kalo tile 23 a na ye o kɛnɛ kan ka se k'u senkɔrɔba don o b'a sɔrɔ min ye a ka quarantaine o fori la kuranko ta na sira fɛ sa farajɛlakaw ka jɛkulu ani farafinna ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna sigi sen kan sa fɔ min ma ko Zafiri ale ye kuran ye kuran min kɔni bɛna sɔrɔ tile yɛrɛ fɛ sa dollar wari miliyɔn 176 o de kan ka sigi sen kan min ye farafinna jamana ma miliyɔn 10 olu de kɔni kan ka kuran sɔrɔ yanni san 2030 cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana minnu bɛ sa n'olu bɛ cɛncɛnfuga kɔnɔna na k'u bɛna a ɲɛsin olu ma ka se ka olu dɛmɛ min ye fɛɛrɛ mun sigira sen kan ka bɛnkan sɔrɔ Iran ale ni États-Unis ni ɲɔgɔn cɛ n'a tɛgɛnɔbila kun kan ka kɛ Suissekaw fɛ yen bi a yira sa ka fɔ ko o bɔra a ma sabula min ye lamɛrikɛnw ka jamanakuntigi danga ye n'o ye J.D. Vance ye ko ale ma se ka kɛnɛ kɔrɔna sɔrɔ nka fɛɛrɛ minnu kɔni kun sigira sa ka min ye Detroit Dormuzu k'ale karangadaw sa Amɛrikɛnw fɛ u ka wolomasiri tabaw kɔni ye olu minɛnw bɛɛ lajɛlen bɔlɔ bɔ ka bɔ yen o la sa min ye baara kɔni ye lakanako ta na sira fɛ olu sigilen no sen kelen kan bɛnkan sɛbɛn min kɔni sɔrɔla sa tɛgɛnɔbilali ko donkura na fɔ a ko la kɛlɛ la halisa sa Moskukaw fɛ yen a yira k'a fɔ sa ko drone kɔni caman bɔra Ukrainekaw fɛ ka tiɲɛni don olu kun kosɛbɛ kunungo min ye Rusilakaw yɛrɛ ye u ye kimɛli kɛ a ko la ka kibaruyaw ko olu di États-Unis kaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Air Force One ye ni ale ye jamanakuntigi ka pankuru ye ko ale kɔni bɛna taa labɛnni na labɛnni min kɔni nin y'a san 36 ye sa a ma taa labɛnni min kɛ ŋunuŋunu kumaw y'a yira sa k'a fɔ ko Donald Trump bɛ fɛ ka min ye pankuru in kɔni minɛ k'a mara cogoya suguya dɔ la Katarikaw olu fɛ yen baabu kɔni bɛ sen na min ye Air Force One ye biko tɛ sabula a yirala sa k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni ye dɔ kɛ ko a ka falen min ye Maison Blanche maaw ye olu b'a fɛ sa ka pankuru kura wɛrɛ bila a nɔ na n'o ye Boeing 747 ye k'o kɛ jamanakuntigi ta ye sabula dɔ in kɔni san 36 o de filɛ nin ye min ye lamɛrikɛn jamana ɲɛmaaw ye a bɛ olu ta waati yɛlɛmako ta nasira la nanzaralakaw fɛ yen bi na min ye funteni ye k'a barika bonyanen n'o ye kosɛbɛ nanzara jamanaw yɛrɛ taara u yɛrɛ sɔrɔ fo 40 kuru la futenikisɛ taara yɛrɛ sɔrɔ fo 40 na yɔrɔ caman na bi kɔni maaw y'u ka sow bila pewu nbɛdaw ni jidaw ni kɔdaw u kɛlen k'olu de matarafa yɔrɔ minnu na fana ji bɛ seri maaw kan k'olu u se u taara ka lɔrɔ ka t'u sigi olu yɔrɔw la ani fiɲɛminɛ yɔrɔw caman k'o sigi sen kan ko hali o de la min ye États-Unis kaw fɛ yen sanga fɔlɔ la ni dulata ye miniti 22 sɔrɔ a bɛ fɔ ko dulatilaw ka taa ji min yaasa ka se ka dɔ fara u ka farila ji kan sanga filanan fana o kelen don k'a bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye ani funtenila hawta min bɛ nanzaralakaw fɛ yen bi donya in na Amɛrikɛnw ka jamanakuntigi danga n'o ye J.D. Vance ye ale ye a yira Israel la k'a k'a kɛcogo dɔn ko sabula ko olu ka jamana dɔrɔn o de ye jamana ye bi min kɛlen don ka Israel kɔkɔrɔma don ko wa ko diɲɛ kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen ye Israel bila a mɛnna ko wa k'a bɛ min fɔ Israel ye ko olu de ye jamana ye wa Donald Trump kelen pe de ye jamana ɲɛmaa ye diɲɛ kɔnɔ bi min bɛ k'u ka gouvernement dɛmɛ ko n'ale yɛrɛ tun bɛ Israel gouvernement cɛla k'ale tun b'a f'u ɲɛna k'u hakili t'u yɛrɛ la u kana na degun ta ka ɲɛsin Donald Trump ma nin waati in na min bɛna na a dusuma kasa k'a nisɔngoya u kɔrɔ ko Israɛlɛnw k'u hakili to nin na kosɛbɛ ko bɛ sɔn ka fisaya u ma u ka sigi ale kɔnɔna na fala an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan.
sibiri tɛmɛnen k'a fɔ kari tɛmɛnen juin kalo tile 10 ani 4 min ye fédération malienne de lutte a n'a dɛmɛbaga jɔkulu ye olu farala ɲɔgɔn kan hippodromecaw fɛ yen gala kɛrɛnkɛrɛnnen k'o sigi sen kan gala in ale bɛ tali kɛ min na o ye tasibila ye ka ɲɛsin an ka jagokɛlaba ma n'o ye Elhadji Ibrahim Sako ye ale yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don wɔlɔfɔw fɛ yen ma nka a ka jagokɛminɛnw caman bɛna Mali la yan min ye mobiliw ye balo tali la olu caman b'a bolo a ka sirabaw fana a ka duw fana caman jɔlen don min ye feereko ta nasira fɛ Bamakɔ yan ale ni Dakarikaw fɛ yen yaasa sa ka se ka maa kofɔlen k'ale kɔni bila a ka hakɛw kɔnɔna na a ye dɛmɛ minnu k'u ye a ye baara minnu k'u ye sa o la sa u ye siɲɛta boloda fala ye kɛnɛ ka ye i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye siɲɛta ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ dɔngɔnɔnakaw de bolo o la sa maa caman de nana fala ye ka n'i tɔgɔ sɛbɛn maa 60 o de tun bɛ siɲɛta in na koyi a yira sa k'a fɔ ko maa 60 la a nana daminɛ maaw bɛ bila ɲɔgɔn na 2 fo ka taa to min ye maa 4 ma maa 4 sɔrɔlen an k'olu fana ma n k'olu k'u sɛgɛnna fiɲɛ bɔ dɔɔni an ye an ka dɔngɔnɔ fɔlikɛlaw an y'olu wele ka na kɛnɛ kan u kana kɛnɛ ɲama fifa maa min bɛ yen n'o ye Ibrahima Sako ye ale fana ka maaw ka dantigɛli kɛ min ye waleya in ye a sigira kun min na u yɛrɛ ye laɲini minnu sabati yaasa ka se ka u bolo don ɲɔgɔn bolo ka se ka nin kɛnɛ in sigi u y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ fala ye maa mafalen caman de bɛ siɲɛta in na an ka jamana kɔnɔ wa min ye siɲɛta ye a ɲɔ ɲɛlen don jamana min kɔnɔ an fan fɛ yan bi o ye Senegalikaw fɛ yen ale kɔni bɛ farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ ɲɛ bi Senegal Niger fana a bɛ ka ɲɛ sɔrɔ nin waati laban in fana na Mali fana fédération maaw bɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa an ka siɲɛtalabaw olu fana dɔw ka se ka ye ɲɔgɔndanw na min ye demi-finale ye fala ye o tannen u taara finale kɛnɛ kan sa finale kɛnɛ kan maa minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ o ye Bakari Balo ale ni Amadu Togo olu 2 de ɲɔgɔn sɔrɔ finale kɛnɛ kan yɔrɔ fala ye baari kɔni na k'a fɔ ko maa ye n dɛmɛ o t'a la o kɛnɛkan jaraki don o senfɛ sa nana ye k'a fɔ ko Bakari Balo ale de ye se sɔrɔ min ye numukɛ ye ale ye se sɔrɔ moto 1 o taara ka di ale ma n'o ye moto Jakarta ye maa min bɛ yen n'o ye Amadu Togo ye 60 o dira ale ma Dabandaw u ye 40 di o ma wa maa sen yera ko in na fala ye maa 60 bɛɛ lajɛlen na u ye min ye 10 di olu bɛɛ lajɛlen ma fédération ko sa ko ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu y'u dɛmɛ ka se ka nin ko in sigi sen kan ligue régionale ale ni Elhadji Ibrahima Sako ale min yɛrɛ ye ko i bolo don ko in kɔrɔ ani ni jɔnjɔn in sigira ale tɔgɔ la u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni bɛna kɛ laada ye san o san yaasa u ka se ka nin kɛnɛ in sigi min ye Ibrahima Sako ye ale tɔgɔ la jɔnjɔn k'o sigi sen kan bɛɛ lajɛlen ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɛnɛ kan k'a kɛ nisɔndiya ye k'a kɛ seli ye i n'a fɔ maa kofɔlen yɛrɛ y'a laɲini cogo min na sabula ale fana ye dɛmɛ caman ta ka ɲɛsin u ma yanni bi cɛ coupe du monde kɛnɛ ka fala ye kununko min ye ŋanaminɛŋanaw ye olu tun bɛ ɲɔgɔn na tuguni kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ndolatiw kɔni olu jaabiw de filɛ nin ye Canada kununko ale kɔni m'a bila dagirindala koyi 6 ani 0 ale y'o kɛ Qatar la groupe B kɔnɔna na a kɛra Vancouverkaw olu fɛ yen u ka kamalen dɔ bɛ yen ko Jonathan David e ko ale ma cori dasiko 3 kɛ kununko de a kura Mamutu la dɛ wa ko nin depuis ala ka diɲɛ da nin ye Canada siɲɛ fɔlɔ ye ka se sɔrɔ coupe du monde kɛnɛ ka fala ye nka u ka dolatana kelen bɛ yen m'o de faamuya sa fala ye kamalen tɔgɔ lamɛn ko Ismaila Kone Kone Canadien ko a sen banana ale bɔra o mana tɛmɛ ka bɔ yen balontan in fana senfɛ fana a yira k'a fɔ sa ko carton kɔni o dita cayara kosɛbɛ carton rouge 2 o dira Oman Ahmad ale ma n'ale Katarika ye ani Asim Madibo o ta sɔrɔla sanga 54 kɔnɔna na k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Canadakaw ka Ismail Kone ye ale yɛrɛ kɔni sen jogina ale bɔra ndolata in na Suisse ale 4 ni 1 kɛ Bosnie Herzégovine na yen fana carton fana dira Bosnikaw olu ma o ye ndolata in gɛlɛya ndolata in kɛra Los Angeles kaw fɛ yen Suissekaw kɔni ndolata bɛ ban waati min o y'a sɔrɔ kɔni u ka cɛludu ɲama wulila dɛ ko kamalen dɔ fana ye 2 gosi ye dɛ kamalen ni petipetini dɔ ko san 20 k'o fana ye cɛlu dasiko 2 kɛ kununko ayiwa a t'a fɔ Lamini ɲɛna k'a ka kunun ten a t'a kun ye ndolati de ye dɛ Tchèque ale ni Afrique du Sud fala o banna 1 ni 1 na min ye Tchèque maaw ye olu tun y'a don Afrique du Sud y'a ji bɔ penalty la Mukena ale de ye cɛlu dasi Afrique du Sud nin jɛkulu 2 kɔni sa olu n'u sigi ka kan dolanbaw olu kɔnɔ Mexique ale kɛra jamana fɔlɔ ye min taara 16e de finale la fala ye ale kɔni ka sen balila bɛɛ la kunu 1 ani 0 ale Corée du Sud
o dasi o kɔfɛ sa an b'a yira sa k'a fɔ ko min ye ndolantan in bɛɛ lajɛlen kɛra Guadalajarakaw fɛ yen Mexicains kɔni olu dabɔra kumana pewu hali n'u cira u ka ndolanci laban na olu bɛ taa 16e de finale la bɛɛ lajɛlen kɔni jira o ma sa k'a yira sa k'a fɔ ko o kɔni o kɛra ka ban bi ndolantan minnu bɛna sigi sen kan n'o ye kalo tile 19 ye a bɛ daminɛ kabini nɛgɛ kanɲɛ 19 États-Unis ale ni Australie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ Stadium State ne ko ninnu ka ballon terrain ninnu ye ballon terrain fiyewu a terrainw ka dɔgɔ dɛ et puis supporters ka surun terrain na kojugu fɛrɛlen tɛ yen min bɛ labilali kɛ ka se ka mɔgɔw i t'o ye a la quoi bolikɛlaw ka yɔrɔ ninnu i t'olu ye a la hali ni ye supporters ni entraîneurs sigiyɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ a man jan ɲɔgɔn na n'i ye ko kɛ maa la on ont trappé Écosse ale ni Maroc o ye nɛgɛ kanɲɛ 22 ye o bɛ kɛ Boston kaw fɛ yen Maroc f'a ka gagner diyagoya la bi n'a bɛ fɛ ka ye 16e de finale kɛnɛ kan Écosse fana f'a fana ka gagner diyagoya la min ye su araba konjo ye sa Brésil ni Haïti olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fala ye o bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ fu waati nɛgɛ kanɲɛ 3 Turquie ale ni Paraguay olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ Arena ale kɔnɔna stadium min ye nin ndolantanba in ye sa bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen don ka ninnu de kɔnɔ bi tile ale kɔnɔna na k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa ko coupe du monde kɔni a fana kɛrɛfɛla fala ye komisɛnniw caman de bɛ yen an ka maa minnu bɛ yen n'olu ma se ka taa sa olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Algérikaw ye fala ye coupe du monde daminɛ ni sisan cɛ Algérie jiginna yɔrɔ min na n'a ka entraînement bɛ kɛ yen n'o ye Kansas ye Kansaskaw olu ye Algérie fara u yɛrɛ kan koyi ekɔliden minnu bɛ yen Lavarence kɔnɔna na sa don o don ka fanfaru bɛ na wa min ye Algérie jɔnjɔn ye u b'o dasi cogo u b'o dasi ten Algérikaw u n'olu donna ɲɔgɔn na kosɛbɛ u bɛ k'u dɛmɛ cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na k'u y'a f'u ye ko ayiwa k'u ka ɲinɛ pewu Messi ka bi 3 in kɔ k'u k'u jija u ka gagner yaasa dɔ bɛ se ka fara ɲɛnajɛ kan cogo min n'o tɛ ko olu u bɛ ka ɲɛnafin bi ko la sa dɛ olu bɛ k'u sɛbɛ k'u ye u fana k'u jija u ka se ka gagner min ye maa minnu bɛ yen n'olu ma se ka billet sɔrɔ ka taa coupe du monde kɛnɛ kan n'olu ye Argentin ye fala ye supporters caman y'u ka dusumakasa yira Argentine telew ni bɔlɔlɔ siraw fɛ u tun b'a fɛ ka taa sa ko a tun bɛ caman bolo n'u bɛna taa nin lajɛ o na kɛ Lionel Messi ka coupe du monde laban ye maa caman ka jate la supporters minnu bɛ yen n'u ma se ka taa fala ye u ka tele feere yɔrɔ belebeleba dɔ bɛ yen ale ko sa ko ni maa min sera ka na ni daluya ye k'a fɔ k'e tun ye sɛbɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ k'i bɛ taa kɛnɛ kan k'i ka na ko tele kelen bɛ d'i ma an ka dugu bɛ taara an jɔ ye a ko n'a ma ɲɛ min kɔ ko k'a kɛ maa 100 fɔlɔ ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye télévision kelen kelen sɔrɔ i b'a yira sa k'a fɔ k'e tun ye visa ɲini i ma visa sɔrɔ u y'o sɛgɛsɛgɛ o télé dira olu ma ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ coupe du monde ja a n'a kɛrɛfɛ ko minnu caman bɛ yen ji feerela dɔ fana bɛ fala ye tiɲɛ don maa caman bɛ ji feere ko nka ko Amérique ka ndolantan nin kamalen in fana n'a ka ji don dɛ ko kabi maa t'a jate mina ye maa minnu fiyɛ 5 n'u tɛ se ka stade kɔnɔ ta in sa a caman seginna ka bɔ ka na kamalen ɲini koyi o y'a sɔrɔ a ka ji banna k'a fana bɛ k'i tɛgɛ nɔ bi kosɛbɛ nka ale bɛ yɔrɔ min na États-Unis bɛ jouer yɔrɔ minnu na ale bɛ taa yen de ka caya an bɛ dugawu kɛ sa coupe du monde ala k'a foriko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma bi sɔgɔmada in na ta k'o jɔ yan Ana Jara Falaye Keyita Kasim Traoré a k'an bɛn waati wɛrɛ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ o kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye